kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fasiri labɛn bɛ fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase Seydou Sila maraka faama fɛ. Sorigino dɔgɔnɛkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na ntɛnɛn septembre kalo tile 10 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Baaraɲɔgɔnya Institut national de prévoyance sociale INPS ani réseau malien des journalistes d'investigation ani groupe Avenir Media u ye tako fɔlɔ u y'o waleya a bɛ ɲɔgɔn dan kofɔ INPS o tɔgɔ la dɔnnibaru ɲininaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Lajɛlifɛnw olu dira jɔyɔrɔ sɔrɔbaw ma dɔnnibaru ɲininaw ka dugutigi bulon na Maison de la Presse jumadonya tɛmɛlen. Wolomasiri tabaw ka kulu dɔ tɛmɛtɔ o binna janjugu dɔ kɔnɔ a bɛ mugujugutila jatigɛwale kɛbaw a bɛ olu kofɔ a kɛra sirabankana na mun bɛ bɔ Boni ka taa Ombori. Wolomasiri taba maa 5 olu bɔnɛna u nin na maa 5 wɛrɛ olu joginna. Dusukun lajɛyɔrɔ o dayɛlɛla hôpital mère enfant Luxembourg la a kurubonkarili o kan ka waleya bidonya in na. Dɔnnibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na. Aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na baaraɲɔgɔnya Institut national de prévoyance sociale INPS ani réseau malien des journalistes d'investigation ani kulu min bɛ n'u ka ma groupe Avenir Media u ye ɲɔgɔn dan tago fɔlɔ u ye o waleya INPS ale ka bondakun kan a lajɛlifɛnw olu dira jumadonya tɛmɛlen dɔnnibaru ɲininaw olu ka dugutigi bulon na Maison de la Presse lajɛlifɛn 3 o de dira sɛbɛnnikɛlaw minnu bɛ kunnafoni di cakɛbara bɔlɔlɔ o sira fɛ ani laselikɛsow ɲɔgɔn dan kɛra olu 3 de ni ɲɔgɔn cɛ. Minnu ye san sɔrɔ Amadu B Mayiga Esor sɛbɛnnikɛlaw la ale ye sebaya sɔrɔ Amsetu Touré Bamako News ani Balakisa Aidara Radio National olu ye lajɛlifɛnw sɔrɔ maa kelen o kelen cakɛbara sigita ani 30 bonyango o taara k'o di olu ma. Adama Jara n'ale ye directeur général ka o nɔrɔ bila INPS o tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ni ɲɔgɔn dan in na laɲini ye dɔrɔn yaasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ u ka cakɛsiraw olu bɛ se ka dɔn cogo min na jamanadenw fɛ. Adama Jara a y'a jira k'a fɔ nin baaraɲɔgɔnya min filɛ nin ye nin kɔni na kɛ badabada ye k'a sababu kɛ u ka cɛsiriw bɛna boli o sira fɛ. A ye wele bila dɔnnibaru ɲininaw ma k'a fɔ tako filanan o waleyatɔ maa caman sen ka don ɲɔgɔn dan in na kosɛbɛ yaasa a ka se ka san sɔrɔ. Garibou Peru ale ye minisiri ka nɔbilama solidarité action humanitaire a kɛnɛ kan ale ye lajɛlifɛnw ale y'o ta k'o di o tigilamaw ma. Wolomasiri tabaw u ka kulu dɔ tɛmɛtɔ n'an ko ma nanzarakan na convoi o binna janjugu dɔ kɔnɔ a bɛ mugujugutila jatigɛwale kɛbaw a bɛ olu ka janjugu kofɔ a kɛra jumadonya tɛmɛnen sirabankana na mun bɛ bɔ Boni ka taa Ombori. Wolomasiri taba maa 5 olu bɔnɛna u nin na maa 5 wɛrɛ olu joginna kunnafoni di sira caman o ye o sɛbɛntiya. Wa fɛn min ka dɔn ka fɔ bolimafɛn 2 u ye tasuma bila olu la 2 wɛrɛ u taara ni olu ye. Wa k'u ye ka dɔn ka fɔ dugujukɔrɔmugu purunta u y'o de don Wolomasiri tabaw olu ka bolifɛnw na k'olu purun ka tasuma minɛ olu la. Siga kɛmɛ kulu min na k'o ye nin kojugu in kɛ o ye Iyad Agali cɛkɔrɔbajugu ale ka kulu ye n'u ko ma ko Ansardine. Hôpital mère enfant ale ye bonkura sɔrɔ bonkura in dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ dɛ dusukun lajɛyɔrɔ de don n'u kama centre cardio pédiatrie kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin den tanuw ma. Ni labitalisoba min filɛ n'u kama hôpital mère enfant Luxembourg ba ni den olu ka lajɛliyɔrɔ a kurubonkarili a bilanbɛ bidonya in na Ibrahim Bouakar Keita jamana ɲɛmaa kura a na kɛ ale ɲɛna a n'a furumuso Keita Aminata Mayiga. Wari min donna ni dusukun lajɛyɔrɔ in na hôpital mère enfant Luxembourg kɔnɔna na a taari jɔ sefa wari miliyari 2 bɔɲɔngo la. Novembre kalo san 2016 jamana ɲɛmaa furumuso Keita Aminata Mayiga ale tun ye a gabakurun fɔlɔ da. Wa ko nin na kɛ sababu ye ka nin caman k'o kisi ka sababu kɛ bɛdala salow tɛmɛlen kɔ maaw la maaw ka dɔn ka fɔ gɛlɛyaw na dɔ yaasa u bɛ se ka basi cogo min na. Ko wa k'u ni ka dɔn ka fɔ jamana bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ Dakar ko fɔ o bɛ Senegal faaba ko fɔ olu ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔ bɛ yen u n'olu bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛrɛkɛtɛma yaasa u bɛ se ka dɔn ka fɔ cardiologie a nafa a n'a tɔnɔ olu bɛ se ka bɔ cogo min na hali bi.
Premier ministre Soumaïla Boubèye Maïga kunungo aye aka gouvernement kura aye o sɛbɛn bɔ ka bi ma 32 olu kɔni olu de bɛ a kɔnɔna na muso 11 olu bɛɛ ministre ninnu cɛla fɔlɔta o kun ye 36 ye ni o sigira sen kan décembre kalo tile 30 san 2017 ni sɛbɛn a kalanna jabarani na faso jabarani ka bɔ faama dagayɔrɔ la secrétaire général présidence ale fɛ Mustafa Ben Barka. Kunnafoni fan wɛrɛw fɛ maa 6 olu bɔnɛna u ni na bidonya in na a kɛra mugukuru donnen bolimafɛn na ko poron Sebabu olu de ye u jɔ ko kɔrɔ k'a fɔ olu nɔ ye o ye a kɛra jamana ka foroba cakɛyɔrɔ dɔ la Somalikaw fɛ u ka fɔba kɔnɔ Mogadiscio u ka wolomasiri taba polisilakaw olu y'o sɛbɛntiya yan'an ka fara ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ lahalayaw senatolanci ani salon cɛlu Adama Maïga radio benkan journaliste ngana ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye o lahalayaw la Adama bi kunnafoniw bɛ cogo di farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na bi an na kuma fɛn min senatolanci ani basketball n'o ye bololadolanci olu kan an b'a daminɛ ni senatolanci ye Coupe du Mali 58e édition a 8e de finale dolanci laban kɔni olu bɛ kɛ bi su in na n'an bɛ se k'a fɔ o cogoya la US Sevare ale ni AS Soni AC olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ stade Barema Bokum na Mopti t'a la donc US Sevare kun ye seba sɔrɔ 3-2 AS Performance ale ni IEC Kita olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kulikoro stade Jara Ashi o kɔnɔna na t'a la Kitakaw kɔni kun ye seba sɔrɔ 2 Kanangolo AS Yiriba ale ni AS Bakarijan olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kayi stade Abdoulaye Makoro Sego ale kɔnɔna na t'a la dolanci kubana 2-2 ni waati la équipe 13 olu kɔni y'u ka qualification sɔrɔ ka taa 8e de finale ale kɛnɛ kan o équipe filɛ ni Stade Malien Joliba AC AS Real COB Asom CSK AFE a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Bamakɔ yan CAS ani CMB olu bɛ bɔ Mopti CF Balanzan ale ni FC Flambeau olu bɛ bɔ Segu AS Elvij FC ka bɔ Kidal CS Duguluvla ka bɔ Kulikoro fɛn min ye basketball ye n'ala sɔnna ma sibiri nata Coupe du Mali a quart de finale dolanciw olu fana u bolo dalen don o kuma kɔnɔna na sa musolakaw fan fɛ AS Police ale bɛ tata bisimila Stade Malien ale ni Soni AC olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CBD ale bɛ Joliba AC bisimila Sigi ale ni Atar olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ Sigi cɛlakaw ale ni Isfasi cɛlakaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Atar ale bɛ AS Police bisimila Seba Alfaroukou ni Stade Malien de Bamako ni ɲɔgɔn cɛ o ni CRB bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ balontan laban o bɛ kɛ AFPSS ka bɔ Gao ale ni AS Real ni ɲɔgɔn cɛ. Adama an ka foli b'i ye i ka nin laseli ninnu na i ka baara ɲɛdɔn ani i ka cɛsiri n'i ka jija la i ni ce a k'an bɛn don wɛrɛ Adama. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na ntɛnɛn septembre kalo tile 10 san 2018 ni Ala m'an ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajoso kelen arajo bɛnkan 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju ani Nagakɔrɔla na kunnafoni kura olu nana se aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal Bambara lamɛn a ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛ malizoom.net a b'o kɔngɔ cɛkɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ ni an ko ma journal en ligne n'a y'o kɔngɔ dɔrɔn a bɛ maraka faama ka journal Bambara ziiriw poyew ani a ka reportage tubabukanama n'a a bamanankanama a b'a bɛɛ lajɛlen ye ani jataraw ani ce a k'an bɛ sini ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.